mais hali ka anw ka sira garate ka ekɔliso di anw ma ka comment ça s'appelle dɔgɔtɔrɔso di anw ma ka ji di anw ma foyi. c'est pour cela k'an bɛ nin kɛlɛ kɛ. Bagunu bɛ komi Mali dugu tɔw. Bagunu bɛ komi i y'a faamuya b'a la a bɛ ka mɔgɔ minnu dɛmɛ Kidali ni Sikaso ni fɛn ninnu. Bagunu bɛ komi olu. An bɛ impôt sara impôt juru t'an na. An b'a ɲini Asimi fɛ yanni i k'i ko don i bɛ n ka vidéo bɛɛ lamɛn n ko ka di i bɛ n fɛ yanni i k'i ko don Bagunu ɲa mɛn tɔɔrɔ bɛ an kan degun bɛ an kan an bɛ ka impôt sara mɛ ɲɛmɔgɔw tɛ ka dɔn anw ɲɛ an bɛ ka impôt sara mɛ foyi tɛ ka kɛ anw ye jigitugu masa an ka danaya bi kan an ka confiance bi kan i ye mɔgɔ ɲɛnama de i ma maliyɛn bɔ maliyɛn na i bɛ bɛɛ fɛ i y'a faamuya b'a la an ka yɔrɔ sɛgɛn bɛ yen dɛ wala hali sira tɛ yen bilahi ji foyi fanga fɛn fɛn nana ma foyi kɛ anw ye mɛ ne y'a fɔ salon n ka vidéo kɔnɔ ka vidéo ci Asimi ma forage 3 a y'o de di an ma n'i ye nin kuma fana caya ni ala na kira sɔnna an bɛ sira sɔrɔ an bɛ ekɔliso sɔrɔ an bɛ dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ an bɛ ji sɔrɔ voilà a bɛ an dɛmɛ pour que ɲɛmɔgɔ ninnu bɛ se k'u hakili to an na cogo min na ni ne yɛrɛ ni n tilala vidéo la komi n bɛ k'a kuma caya contacté bɛ ni ɲɛmɔgɔ caman cɛ n bɛ tila k'olu ta u k'u hakili to an na an b'a dɔn k'a fɔ Asimi ka baara ka ca nin waati i y'a faamuya b'a la a ka kow ka ca nin waati dépenses ka ca diɲɛ maaw y'u sen da an ka wariko kan mɛ o bɛɛ n'a ta hali n'aw tora ka fitini marakaw ka kuma goba fitini n'aw sera k'o kɛ anw ye a bɛ fisaya ekɔlisow an yɛrɛ don dɔgɔtɔrɔsow an yɛrɛ don ji an yɛrɛ don an dun bɛ impôt sara an dun bɛ impôt sara mɛ o bɛ Kidali yanfan ninnu Moti yanfan ninnu yan fɛ u mago kisɛ kelen tɛ anw na u ka sira foyi de tɛ anw na Bagunu y'a mɛn dugu kɛmɛ ni kɔ a dugu kelen o kelen bɛ mɔgɔ ba joli sɔrɔ a kɔnɔ a dugu kelen o kelen bɛ mɔgɔ ba joli sɔrɔ a kɔnɔ olu ka impôt faralen ɲɔgɔn kan c'est des milliards san kɔnɔ mɛ hali ka miskara zarati ko di anw ma o tɛ kɛ an bɛ nin kɛlɛ kɛ fɔ an joli laban ka Bagunu défend ne yɛrɛ fa ka dugu walasa an fana bɛ se ka kɛ komi Kayikaw an bɛ se ka kɛ komi i y'a faamuya b'a la aw bɛ ka min ninnu dɛmɛ an b'o kɛlɛ kɛ walasa hakili ka to an na hakili ka to an na an ka dɛmɛ mais nous sommes des Maliens n'an tun tɛ impôt sara la d'accord mais san o san gendarmew n'u ka marifa de bɛ taa jɔ i y'a faamuya fo mɔgɔw ka da la u bɛ impôt sara diyagoya Bagunu y'a mɛn gendarmew ni impôt minɛ waati sera u b'u ka mobiliw ta i y'a faamuya b'a la ka dugu bɛɛ yala ka impôt minɛ bɛɛ la diyagoya ni ma sara u bɛ marifa sigi i tɔ na n'a fɔra ko an bɛ nin wari ba sara sira tɛ yen ji tɛ yen lakana tɛ yen hali walayi IBK y'a ka mandat kɛ ka taa hali gendarme kelen tun tɛ yen IBK y'a ka mandat kɛ ka taa hali gendarme a tun t'an ka yɔrɔ la fitinɛ bɛ jamana min kɔnɔ k'u kɔ don an na i n'a fɔ komi anw tɛ malidenw ye k'u kɔ don an na i n'a fɔ komi anw tɛ jamana kɔnɔdenw ye mɛ ni ala na kira sɔnna an b'a kɛlɛ kɛ ɲɛmɔgɔ min bɛ yen ni ala na kira sɔnna a bɛ Bagunu jɔ sira kɛnɛya a bɛ parce que cɛ in mɔgɔ ɲɛnama don voilà a bɛ nin lase Asimi Koyita ma a ka hakili to ne yɛrɛ fa ka dugu la ne balimaw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an sigikun ye mun ye n y'a fɔ aw ye ko constitution kura min dilanna an bɛ vidéo dama dama k'a kan yanni a waati ka se constitution in kɔnɔ hɛrɛ de b'a kɔnɔ kunnawolo de b'a kɔnɔ lafiya de b'a kɔnɔ Mali taaɲɛ o de b'a kɔnɔ a mɛ komi politicien fugari ni lasi jugusago bɔnɛma wolo minnu tɛmɛna i y'a faamuya b'a la n'u y'an ka nafolo cɛ ka taa di mètre 50 ma ko ka an ka constitution falen a ma se k'an ka constitution falen wari ma sɔrɔ olu jugusago den ninnu san 60 ani kɔ u bɛ fanga la u ka constitution a wolola tɔɲɔ de la Asimi nana k'a bɛ constitution ɲɛnama dilan fɛn kolon minnu b'a kɔnɔ fɛn jugu minnu b'a kɔnɔ k'olu yɛlɛma k'u kɛ ɲumanw ye faso nafolo kana dun mɔgɔ fɛ tuguni faso nafolo kana ta ka taa don sunguruba la tuguni faso nafolo kana ta i y'a faamuya b'a la ka t'i diya Faransi nu ka faso nafolo ta i y'a faamuya b'a la k'a cɛ i y'a faamuya ka valisiw fa ka taa di Faransi ɲɛmɔgɔ ma ni élection bɛ kɛ a ye n dɛmɛ ka maliyɛndenw to kɔngɔ la Asimi ko de tɛ kɛ tuguni o fɛn ɲɛnamaw de bɛna fara ɲɔgɔn kan i y'a faamuya b'a la k'u bila constitution kɔnɔ a bɛ nafa lase an ma a bɛ hɛrɛ lase an ma an ka sanu tɛ taa kalifa Faransi tuguni an ka jama tɛ taa kalifa Faransi tuguni an ka kɔtɔn tɛ feere tuguni ka wari di Faransi ma fɛn ɲuman min b'a kɔnɔ a ka bon hakili ma mais politiciens de bɛ ji dugu ma i y'a faamuya b'a la ko ni mɔgɔ mɔgɔ nin constitution in voté
k'a bɛ komi i bɛ silamɛya contour la kafiri e bɛ ala dɔn a politicien kafiri den minnu bɛ nin kuma la a si tɛ sali a si tɛ ala dɔn a bɛɛ zonden olu ye da bɛ silamɛya kuma la Kasum Tapo bɛ dulɔ min hali a tɛ fa ani Bacili a ye fantanw ka du ci yan i y'a faamuya a tɔ ninnu mais quoi an tɛ ɲɔgɔn dɔn Mali kɔnɔ wa on se connaît bɛɛ bɛ bɛɛ dɔn Mali kɔnɔ n'olu de nan'i jɔ i y'a faamuya wala u dɛsɛra ka Mali jɔ u dɛsɛra ka Mali segin a danbe kɔnɔ an ma hɛrɛ sɔrɔ o tile la an bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ min tile la k'o bɛ n'o senkɔrɔma cɛ k'o man ka constitution falen constitution bɛ falen bɛ a bɛ falen sini pas paga tɛ bɔ a la a bɛ falen bɛ a bɛ falen sini parce que hɛrɛ baden de b'a kɔnɔ ni min b'a kalan t'a kalan a tɛ silamɛya contour la i y'a faamuya wala a tɛ ka maliyɛnw fara fara a t'o contour la constitution bɛ ka maliyɛnw kalan ka barika don silamɛya la i y'a faamuya wala ka barika don Mali yɛrɛ la ka Mali sankɔrɔta ka Mali kunna wolo o de bɛ an ka constitution kɔnɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu ta man gɛlɛn dɛ caman bɛ ka t'i nɔrɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu na diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu ta man gɛlɛn dɛ walahi diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu tɛ mɔgɔ jugu ye Mahi Ouattara y'a fɔ an bɛɛ ɲɛna yan k'olu dan ye k'a fɔ n'u sera ka constitution ka modifier comment ça s'appelle laïcité ka modifier dɔɔni k'o bɛ diya olu ye mais ko n'u ma modifier ko tant pis olu ka foyi t'a la mais politiciens de bɛ ka ko in juguya an y'a preuve sɔrɔ an y'a dalilu sɔrɔ politiciens de bɛ ko t'u jigi da diinɛ i y'a faamuya wala diinɛ kan walasa fitinɛ bɛ se ka wuli nin fanga in nɔfɛ cogo min na politiciens de bɛ nin ko in duguma mais fo k'aw sa aw tɛ se aw barika banna aw ta tiɲɛna hakɛ bɛ aw nɔfɛ aw de ye Mali ci aw de ye Mali nafolo suɲɛ k'anw fantanya k'anw bantanya k'anw ta tiɲɛ k'anw bila ka taa yɛlɛ kɔgɔji sanfɛ k'anw bali baara la k'anw bali kɛnɛya la k'anw bali lakana la k'anw bali dunkafa la k'anw bali fɛn bɛɛ la mɔgɔ kelen ka mɔgɔ 100,000 nin yɔrɔ ta ka kari a kɔnɔ a fɔlɔla nin politicien ninnu de la an b'an ka sanu falen sira la nin constitution in bɛ passer an b'a ɲini Mali cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama ko race balayira de l'homme tranquille anw t'an da don manamana ko la fɛn fɛn bɛ kɛ tɔɲɔ ye jamana ma an t'an da don o la président tɛ ne sara ministre tɛ ne sara sente mɔgɔw tɛ ne sara o cɛ tɛ yen min ka wari bɛ ne kɔnɔ anw bɛ Mali ko de la an bɛ Ala kɔ an b'an faso kɔ an bɛ tiɲɛ de kɔ nin constitution hɛrɛ dama de b'a kɔnɔ an k'a voter laïcité ko min filɛ nin depuis Ala ka diɲɛ da a bɛ yen Ala yɛrɛ de ye laïcité bila diɲɛ kɔnɔ bɛɛ k'i ta kɛ n'aw ko k'o kana kɛ aw bɛ taa min Ala de ye laïcité bila diɲɛ kɔnɔ liberté Ala de y'a bila diɲɛ kɔnɔ n'aw ko bɛɛ kana taa i ka sira fɛ ko mɔgɔw ka taa mais a tɛ passer wala k'a fɔ an kanubagaw ye a b'a cari constitution in ka voter i y'a faamuya b'a la ka wi ta fo lahara i muso n'i den n'i fa n'i ka kabila bɛɛ k'a don a bɛɛ kun na constitution mana se mɔgɔ mɔgɔ ma a ye wi ta hɛrɛ de b'a kɔnɔ kunnawolo de b'a kɔnɔ basigi ni lafiya de b'a kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ ni Mali ka ɲɛtaga tɛ voilà n'a ka di min ye i bɛ kɛ silamɛ ye n'a ka di min ye i bɛ kɛ kafiri ye Ala yɛrɛ y'o de fɔ ale tɛ mɔgɔ diyagoya i ka kɛ silamɛ ye mais silamɛya o de ye hɛrɛ ye silamɛya o de ye nɛɛma ye silamɛya o de b'a to n'i bɛ arijinɛ sɔrɔ n'i kɛra kafiri ye tasuma de bɛ yen Ala ye nin fɔ mɔgɔ tɛ forcer ka don diinɛ la diinɛ tɛ diyagoya ye a politicien minnu b'a baara jugu la n'aw m'a dabila fɛn bɛ yɛlɛ aw ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu ta man gɛlɛn dɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu tɛ mɔgɔ jugu ye politicien minnu b'a ko dugu ma an b'a bɛɛ dɔn a politicien kelen ninnu de wulila depuis constitution ko fɔra bɔra bofara la a petit taille n'a ɲɔgɔnnaw Assimi tɛ constitution falenbaga ye transition man ka constitution falen mais yanni Assimi tun ka na Mali tun tɛ yan la question est là yanni Assimi tun ka na aw tun tɛ fanga la wa pourquoi aw ma dilan ka ɲa pourquoi aw ma falen ka ɲa mais an ma foyi sɔrɔ a kɔnɔ bingali k'u yɛrɛ protéger n'u y'an ka nafolo suɲɛ u kana se ka taa kaso la n'u y'an fa n'an baw faga u kana taa kaso la n'u y'an joli min c'est à dire ka constitution kolondenw dilan min bɛ kɛ sababu ye u bɛ se k'anw joli min cogo min na o constitution de tun b'u bolo Assimi bɛ na o de bɛɛ tɛntɛn ka bɔ a kɔnɔ faso nafolo tɛ suɲɛ tugun n'i y'a suɲɛ i bɛ taa kaso la n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye tu es obligé ka kɛlɛkɛminɛn san ka di an ka sɔrɔsiw ma n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye tu es obligé ka jamana kɔnɔdenw lakana o de b'an ka constitution kɔnɔ cɛ n'i k'i b'a bɛɛ fɔ quoi
ça veut dire qu'il va trémer faut calora à tes bas nous même bas kono il va faut il faut calora à tes bas à nous ment c'est qu'à faut capable ni ne nous ne ko président a fallen ba ko jugu chama de ba kono président mi nyoma na Mali kono aba faso fait katema ou mo jasale nous ka aba faso fait katema ou mo halakile nous ka aye min ka una ko kabla simake o be se kata mu do constitution kono na beke kololo jamana ma mais c'est faux. C'est faux, c'est archi faux. Président Minkera Mali fait katame hari moudi bo keitaka. Ate finido, ate samarado, ate ti dja Ameriki, ate ti dja Franci. Ya famille façon na folo ate ka sunya. Obeta mundo anga constitution kono na beke balawuye amma. Wallahi ni présente son. Wallahi hera débat kono. An dalembe ni présent ko mandalembe saya la chugo mina billahi. Aun dalembe ni présent comme un dalembe saya la chugomina ni présent wallahi billahi bena ni qur'an men tegada ka ko ni de be ko juguta ka Mali segara billahi ateke wolma ka foka le beta suma ka eroku ka constitution de la ka airek non présent il fait mon que constitution ni kra président ni ma baraka be boui présent du même de la ko dans la constitution ko ni kra président à partir de 1 an i kalikube minke ni ma ka be boui au banga constitution kono herebe to moka mais président ka standuru kan kuna pa para avec la élection sur ka dairema abanga wari ça ka abe beni de fa warla kata di français ma ku ka le de ma wala ça se ka to fanga la tuna président tseka chigachi au ka sangulo vla ka temps perdu fou au bana peu au banga constitution kono bana peu politicien te fa ka fale na fale na kololo do uluma n'a fallu na olu beta kasola n'a fallu na ya famille bala olu tabe tien au ta tiena déjà politicien du même Mali kono bini barka bala atei politicien du même Mali kono bina se ka chigachi politicien du même Mali kono ni na fa bala atei parce que au de yan jolimi au de yan fo na bo fora kam Mali taka dal le fe kono au nyabe Mali fora tolala galo frika politicien du même Mali sauvé abekaru nyana yande ka Mali ta ka di juguma u kan fana an baw fara fu mɔgɔ minnu m'a min u m'a bɔn u ma se mɔgɔ ma sanu t'u bolo wari t'u bolo jama t'u bolo hali u dahirimɛ u ka dumuni sɔngɔ a t'u bolo nin politicien kafiri den ninnu d'an ka jamana ta k'a di juguma k'u k'an fana baw faga u sigilen bɛ k'an fana baw jenitɔ lajɛ olu muso tɛ sa u den tɛ sa u ka kabila tɛ sa waati min na faso bɛ ka segin a danbe kɔnɔ i b'olu kafiri den bɔnɛma wolo ala jugu mɔgɔ ta tiɲɛbagatɔw de sigilen ye k'an ka constitution kana falen walasa hali bi an ka to nkalon kɔnɔ ni constitution ma falen a bɛ komi hali bi an bɛ nkalon de kɔnɔ ni constitution ma falen a bɛ komi hali bi i y'a faamuya b'a la an ye jɛmaw de ta ye comment ça s'appelle an y'an yɛrɛ ta an kɛra an yɛrɛ ye. Mais quoi de quoi on a doulo mola ante doulo mola ba ante doulo mola c'est massi te décision ta angwa nyamoro nona abana ou quoi mangan kolonchi be fulani ah comme barkato la na fato olula obeka do dine nyamoro ka obeka do population do ka au kana ni voter na ya voter avec islamia contre la kafiri mafiri ala jugu jenia kela zone D ya famille bala doulo mina barso de be bulu sunguruba so joli bɛ bolo e bɛ ala dɔn e bɛ kira dɔn ne tun bɛ ala dɔn ni tun bɛ kira dɔn walahi e tɛ bari so jɔ ka so jɔ jɛnɛya ka taa kɛ yen k'an faso nafolo suɲa k'an ka jamana ci k'an fantanya k'an bantanya ni e tun bɛ ala dɔn ne tun bɛ faso fɛ ni danbe tun bɛ e la e tun tɛ sɔn nin ka kɛ e ɲɛna mais Mali cira ka nin lagasa den ninnu bɛɛ to jɔn ye kɛlɛ kɛ walasa maliyɛndenw bɛ se ka lafiya jɔn ye dɔ bɔ a ka sara la walasa Mali bɛ se ka avancer kafiri den minnu bɛ kule la bi bonema wolo minnu bɛ kule la bi nantankolo minnu bɛ kule la bi san 35 ni tɔɔrɔ tɛ an ma foyi sɔrɔ ninnu ka mara kɔnɔ a fɛn fɛn bɛ da baarabadenya la bi a jɔn de bɛ ni min ye dɔ bɔ a ka sara la a jɔn de bɛ min ye kɛlɛ kɛ fantanw tɔgɔ la a tɛ yen mais an bɛ dugawu de kɛ aw ye ala ka hinɛ aw la ko tɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ de b'a ɲini n'i y'a ɲini fana i b'a sɔrɔ walahi aw kana taa tunga la aw ka dabɔ an ka jamana jɔli ko la aw tigɛra aw la fo k'an cu aw kɔfɛ aw ni wulu bɛɛ de kelen anw bolo bilahi ni ne tun ye Asimi ye ka na jamana minɛ i y'a faamuya ni marifa ye walahi politicien tun b'a bɛɛ dulon suguba la
politicien fɛn fɛn faso nafolo suɲa k'a bɛɛ dulon suguba la i y'a faamuya b'a la k'a bɛɛ bâtard sauté race balayira de l'homme tranquille depuis Paris ne k'a firiw de bana jugu fɔra ye fɔra jugu ye tɔla fɛn fɛn b'an ka ninnu don aw ye fɛn fɛn tiɲɛ aw mɔden nana n'o ye Asimi ye a bɛ k'o bɛɛ réparé bi aw lagasaden ninnu de sigilen b'an da la ko non ko Asimi tɛ constitution dilanbaga ye aw minnu y'a dilanbaga ye est ce que aw y'a dilan wa la question est là on se demande aw minnu y'a dilanbaga ye jamana b'aw bolo depuis Modibo Keyita binna constitution aw ma se k'a dilan n'aw nana wuludenw sigi anw da la k'a bɛ na o ni comment ça s'appelle laïcité kari ɲɔgɔn na walasa nin fanga kana se ka constitution falen mais va te faire foutre va te faire foutre an bɛ nin falen bi an b'a falen sini an b'a voter bi an b'a voter sini oui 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 fo lahara ne y'a bila an ka page sanfɛ ko ni mɔgɔ min bɛ fɛ constitution ka voter o ka oui ta a ye taa an ka page sanfɛ mɔgɔ kelen tɛ yen min ko non kɛmɛ sigila i b'a sɔrɔ 99 bɛɛ ko oui k'o bɛ nin constitution voter masakɛ min bɛ jamana in kunna ani ala de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ ka hɛrɛ ɲini k'a di faso ma fantanw ka wari bɛ ka k'a kɛcogo la an bɛ ka bɔ jɔnya kɔnɔ a bɛ ka afiriki bɛɛ kunna wolo aw bolo ko mɔgɔw tugulen b'a kɔtɔ ko baganw don wa mɔgɔ minnu b'a fɔ ko baganw don wa mɔgɔ minnu bɛ k'a k'a fɛ o tɛ kodɔn wa u ɲɛ b'a la a bɛ ka fɛn dɔ de kɛ fɛn dɔ de bɛ ka dilan bilahi n'a tun tɛ ka fɛn kɛ mɔgɔ tɛ tugu a kɔ bataraden wuluden ninnu de sigilen b'an da la a bɛɛ cɛkɔrɔba dati bannen n'i ma kusi don o la u bɛ bo de seri ni kusi t'u la u tɛ se ka sugunɛ minɛ k'u tile kɛ k'u denw tile kɛ k'u mɔdenw tile kɛ k'u fufala k'u tile kɛ ko hali bi k'olu ka continuer k'anw joli min on dirait que contrat de b'olu ni ala cɛ han i si mana se yɔrɔ dɔ la i kan k'i reposer de k'i da bɔ ko bɛɛ la mais nin kafiriden ninnu t'u da bɔ ko bɛɛ la an bɛ kodaw ka garankɛ ma min da b'a wolo kan bɔnɛma wolo ninnu nin constitution bɛɛ ka voter bɛɛ ka ci bila i denw ni musow ma bɛɛ ka ci bila i ka kabila ma nin constitution hɛrɛ de b'a kɔnɔ constitution in kɔnɔ a bɛ constitution kɔnɔ n'i kɛra président ye à partir de 6 mois i y'i kali k'i bɛ baara min kɛ sɛgɛsɛgɛli bɛ wuli nɔfɛ n'a baara bɛ ka kɛ n'a baara bɛ sira ɲuman kan i bɛ continuer n'a tɛ sira ɲuman kan an b'i kun na i ku a n'a kala gɛn ka bɔ an ka jamana kunna hɛrɛ bɛ tɛmɛ o kan wa a b'an ka constitution kɔnɔ i ta tɛ fɛn min ye n'i magara la i bɛ taa kaso la i y'a faamuya a b'an ka constitution kɔnɔ i y'a faamuya an ka sanu a tɛ taa di faransi ma tuguni a tɛ taa kalifa faransi tuguni hɛrɛ bɛ tɛmɛ o kan a b'an ka constitution kɔnɔ an ka jama faransi de tun t'a dɔn bi a kɛra an yɛrɛ ta ye a b'an ka constitution kɔnɔ i y'a faamuya b'a la min y'an ka kɔtɔn ye a tun bɛ di faransi de ma bi o si t'a la an yɛrɛ de t'an yɛrɛ ye fɛn minnu b'an ka dugukolo duguma a n'an bɛ a bɛɛ bɛ kɛ an ta ye o bɛ constitution in kɔnɔ hɛrɛ bɛ tɛmɛ o kan laïcité kun ma dɔgɔ o kɔrɔ wa laïcité tɛ fɛn fitinin o kɔrɔ wa mɛ u bɛ ka fɛn du ɲɔgɔn na walasa fitinɛ ka wuli nin jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔ min bɛ a ka place bila an ka segin jɔntɛɲa la tuguni ala tɛ sɔn kira tɛ sɔn malidenw tɛna sɔn bilahi an tɛ segin jɔndenya la fo an kunkolo ni piki fo an su sinon an tɛ segin jɔndenya la an tɛ segin dɛ an bɛ taa n'a ye de fo habu ni min dɛsɛra i k'i nɛ minɛ ni min tɛ cɛ ye k'i kun na kala ta ka bɔ an da la ni min tɛ faso fɛ i ju ta ka bɔ yen kuma fa n'a ba filɛ merde wayi o tɛ foyi fɔ constitution kɔnɔ a ye laïcité mais ko wɛrɛ t'a kɔnɔ wa ko wɛrɛ t'a kɔnɔ a bɛ komi n'i nana miliyari da yan n'i nana miliyari da yan ko wari kelen comment ça s'appelle n'i nana miliyari da yan ka taa wari kelen ta ka bɔ tu la ko nin wari ni o wari man ɲi a bɛ est ce que a bɛ se ka miliyari bɛɛ mago sa wa walima ciga n'i ye nin fa ciga la ciga to mais cɛ nin constitution an b'a voter laïcité n'a ka di i y'a faamuya b'a la a ka kafiriya wɔɔrɔ an ka jamana kɔnɔ n'a ka di a ka ko wɛrɛ kɛ min to su ye mais hɛrɛ min b'a kɔnɔ an b'a voter ani ɲɛmɔgɔ min b'an kunna an bɛɛ y'a voter parce que ɲɛmɔgɔ silamɛ don danbe b'a la a b'a faso fɛ nin tɛna kojugu ta k'a ɲɛsin mali ma nin tɛna kojugu ta k'a ɲɛsin silamɛya ma nin tɛna fɔ k'a bɛ bila silamɛya contre la nin cɛ in ye halaladen de ye silamɛ don a bɛ sali a bɛ sun n'a ye nin kuma ninnu fɔ vocaliw bɛ caya an balimakɛ dɔ vocali dɔ ci ma an k'o lamɛn fɔlɔ depuis an y'an da don laïcité ko in na dɔw bɛ k'u yɛrɛ kɛ bana yɛrɛ an m'a faamuya yɛrɛ de dɛ
présente kuranɛ kalantɛ ni laïcité tun tɛ président tun kan ka silamɛya ko ni président ko président tun kan ka to ka kitabu ta k'i sigi n'a ko o bolo ko baara tɛ président na non ko c'est décevant i b'a ye u bɛ kuma sugu dɔ fɔ depuis ne vidéo kɛ nin ka siɲɛ fila vocal bɛ ka bɔ hali lahara non laïcité man ɲi o ma ɲɛfɔ aw ye de laïcité min bɛ a man ɲi de a donna ta a bɔra ta bi ye laïcité bila yan bi ye laïcité bila yan Assimi nana don jumɛn pour que m'aw kɛlɛ kɛ depuis kunu laïcité ko tɛ Assimi de kunkolo man d'u ye laïcité in tɛ yen bi laïcité in bɛ depuis lawale mais pourquoi ma wuli k'a kɛlɛ kɛ bi n'u ko k'u b'a kɛlɛ kɛ c'est honte ye a tɛ don an kunkolo la masakɛ min bɛ a bɛ ala dɔn a b'a kira dɔn an ka dɔ lamɛn dɛ dɔ ye vocali ci ma ko bala yira ko ne ma faamu a ka hakɛ to dɛ pour que ka sabe que ka a kumakan yira mɔgɔw la i y'a faamuya bala u ka tiɲɛ i y'a faamuya bala ani nkalon ka bɔ ɲɔgɔn na bawo an k'a lamɛn fɔlɔ population ko tɛ an ka état in yɛrɛ de ma gouvernement kɔnɔ ni dɔnna la dɔrɔn kafiriya de dɔn i tɛ ala ko kuma fɔ i tɛ kuranɛ k'a la i tɛ foyi kɛ fo n'i bɔra service la ala jɛ dɔrɔn je vais te donner petit exemple Mali président depuis Mali kɛra Mali a président bɛɛ ye silamɛ e delila ka Mali président ye kitabu b'a bolo a bɛ kala kuranɛ la e delila ka Mali ala mɛ ko kabako don dɛ kabako don dɛ wa nin vocal ne bɛ ka ci an ma depuis an y'an da don laïcité ko la ko ni kɛra gouvernement ye Mali kɔnɔ dɔrɔn k'i kɛra kafiri ye ko silamɛya t'a kɔnɔ président min bɛ taa juma la président min bɛ sali a bɛ sun o tuma silamɛya ye mun de ye sisan moi je comprends pas président bɛ sali a bɛ sun a ka kabila bɛɛ ye silamɛ ye ko fo k'u ka kitabu de ta k'i sigi n'o k'o kalan baara t'a la jamana kuntigi bɛ mɔgɔ min bolo kuranɛ ka t'i sigi o t'an b'a bolo wa o t'an b'a bolo wa o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen ko est ce que ko président delila ka kɛ alimami ye Mali kɔnɔ cɛ n bɛ min fɔ aw ye ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya ne t'a dɔn ça veut dire ne t'a dɔn falibo de bɛ ninnu dɔw kunkolo kɔnɔ ko k'u hakɛ to de kuma n'a fɔ cogo cɛ walahi laïcité tɛ dɛ bi la hali ni Assimi ko k'an ka volcan de voter volcan aw bɛ volcan dɔn wa o ye tasuma de ye n'a bɛ dugukolo ɲimi kuma ma se hadamaden ma n'Assimi ko k'an ka voter an b'a voter n'a ko k'an ka don a kɔnɔ an bɛ don a kɔnɔ n'a ko k'an k'an bo ji min an b'a min n'a ko k'an k'an sugunɛ min an b'a min n'a ko k'an ka sa an bɛ sa a y'a kɛ faso ye a bɛ ala dɔn a bɛ kira dɔn a b'a faso fɛ président jumɛn delila ka na Mali kɔnɔ n'a y'Assimi ka baara ɲɔgɔn kɛ ni nin tun tɛ faso fɛ sisan an b'a dalen sɔrɔ Faransi ni nin tun tɛ faso sɔrɔ sisan an b'a dalen sɔrɔ Amérique ni nin tun tɛ faso fɛ bilayi tun b'a ye bɛnja sugu bɛɛ la mɔgɔ min bɛ faso fɛ a nana k'a bɛ hɛrɛ kɛ an ye i bɛ jugu sago dɔw de ye ko non ko laïcité laïcité bɛ komi furanakala n'i taara kelen sama ka bɔ a la a bɛ furana bali ka yɔrɔ fura non i t'a bali ka yɔrɔ fura silamɛya diyagoya tɛ vocal bɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ bala yɛrɛ i bɛ k'i da don ko min na i t'a dɔn silamɛya de tɛ yen u bɛ fɛ ka Mali kɛ kafiri jamana de n'i kɛra fonctionnaire i tɛ sali i tɛ sun o b'i bali fɛn bɛɛ la e masa o tun bɛna président kan tigɛ juma misiriba la président kuntigi o tun bɛna kan tigɛ juma misiriba la mun de y'a lase juma la silamɛya tɛ yan ni silamɛ tun tɛ a bɛ taa juma misiriba la n'a tun bɛ kafiri n'a tun bɛ silamɛya contre a bɛ sali yan mais a ka bon hakili ma vraiment bilayi ni ne mɔgɔ dɔw ye bi quoi hali bi olu bɛ retard la quoi bilayi ni ne mɔgɔ dɔw ye quoi hali bi o bɛ retard la an ka nin lamɛn n ka tɛmɛ ka bɔ yen n ka fɛn kana a jɔlen bɛ mɔgɔw ɲɛfɛ a bɛ mɔgɔ lasali wa i ma di population ko tɛ an ka état in yɛrɛ de ma gouvernement kɔnɔ ni dɔnna la dɔrɔn kafiriya de dɔn i tɛ ala ko kuma fɔ i tɛ kuranɛ k'a la i tɛ foyi kɛ fo n'i bɔra service la ala jɛ dɔrɔn je vais te donner petit exemple Mali président depuis Mali kɛra Mali a président bɛɛ ye silamɛ e delila ka Mali président ye kitabu b'a bolo a bɛ kala kuranɛ la e delila ka Mali président ye a jɔlen bɛ mɔgɔw ɲɛfɛ a bɛ mɔgɔ lasali wa i ma deli ka o ye i delila ka an ka ministre ye a bɛ kuranɛ kala wa i delila ka an ka ministre ye a bɛ jɔ mɔgɔ ɲɛfɛ ka mɔgɔ lasali wa o yɔrɔ in de fɔra parce que fɛn o fɛn bɛ n'a tiɲɛ a bɛ daminɛ gouvernement de la bon o bɛ yan de da
tiɲa ka firi fɛnw ye n'a tilala o la a bɛ don population na directement a tɛ gɛlɛya. Bon an bɛ nin lajɔ yan nin ma faamu e min filɛ nin e bɛ jɔ bɛɛ ɲɛ ka sali n'u ye yan e min filɛ nin kuma la n ko alimami n'a jɔyɔrɔ min a ka bɔ hakili ma sali fitinin min tɛmɛna bi fo kuluba alimami bɛ a bɛ ka seli ni président ye bɛɛ y'a ye o yɛrɛ digira dɔw la ko président bɛ k'i bolo minɛ ko président bɛ k'i bɔnmɔsi bila komi an filɛ k'an bɔnmɔsi bila cogo min na o digira dɔw la mali c'est a bɛ komi donko ni donko ma n'i y'a don ka taa ɲɛfɛ i fa bɛ sa n'i y'a don solution tɛ hadamadenw na quoi o de la simité kuma a tɛ mɔgɔ bo viser ale bɛ k'a ka baara de kɛ i ma ye lui parle pas tellement que a ye maliyɛnw faamu k'a tɛ kuma yɛrɛ aw bolo ko kuma man di Asimi ye mais a ye mɔgɔ ninnu minɛ cogo de dɔn diɲɛ kɔnɔ ni kumana y'a faamuya b'a la o b'i mago sa o de la président tɛ kuma a b'a ka baara dɔrɔn de kɛ bɔbara 120 de b'u la ni bo bɛ ka seri ka bɔ nin wo fɛ ni kubo kunbɛn a bɛ seri ka bɔ wo fɛ maliyɛnw o cogo di o de la Asimi maliyɛnw faamuya a t'a da don mɔgɔ da la a nana kun min kama a bɛ k'o dɔrɔn de ɲɛnabɔ ka taa n'a ye i bɛ bu kɛ ka bɔ kɛ ka sɔrɔ kɛ ka wagasili kɛ ka kini kɛ a tulo t'i la ale nana kun min kama ɲɛ b'o dɔrɔn de la ko président tɛ kitabu ta k'i sigi k'a kala président tɛ kuranɛ ta k'i sigi ministre tɛ n'i kɛra gouvernement ye dɔrɔn k'i kɛra kafiri ye awuzubilahi mina sitani rajim ala ka hakili ɲuman di an ma an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na comment ça s'appelle Tikenja Fakoli a ka fɛn bɛ e ala ma bila ka na Tikenja Fakoli o y'a ɲininka kunu fɛn na i jɔ n ka video ɲini ka na n ka jouer o de la Mali artiste walahi ne tɛ k'u fɛ fo ka diɲɛ wuli Mali artiste bila Jɛnɛba Sɛki k'i hakɛ to dɛ n terikɛ dɔ ye n terikɛ an ka conseil n'o ye comment ça s'appelle cɛ tɔgɔ Dawuda Sidibe ale cɛ in Burkina bɛ don mais n'an bɛ fili la dɔrɔn n ka cɛ a bɛ vocali ci an ma Dawuda Sidibe kunu n y'a fɔ yan n ko Mali artiste n ko nafa t'a si la Dawuda ye n wele ko Balayira ko fili bɛ n ka kuma kɔnɔ n b'i ka kuma latilen ko Jɛnɛba Sɛki ko san o san k'a bɛ concert kɛ i y'a faamuya k'a wari bɛɛ ta ka don malo la ka don ɲɔ la ka di falatɔw ma an ka sɔrɔsiw minnu binna kɛlɛkɛla ko Jɛnɛba Sɛki b'o kɛ walahi ne yɛrɛ y'a kuma fɔ a y'a ma mɛn mais hakili don Jɛnɛba Sɛki ye concert min kɛ ɲinan f'a y'a wari bɛɛ ta ka di faso ma ne y'a kuma fɔ yan mais hakili de n sɔrɔ an bɛ Dawuda fɔ nin yɔrɔ in na ka wale ɲuman dɔn a ye vocali ci ma a ye Dawuda ka vocal lamɛn. I ka video dɔ bɛ yen i bɛ jija video wɛrɛ i b'a latilen quoi i ka kuma dɔ bɛ yen nɔ i b'o latilen nun bila i la i bɛ hakɛ to ko artiste ma deli ko ka transition dɛmɛ i bɛ Jɛnɛba Sɛki bɔ la quoi Jɛnɛba Sɛki san surasi ka 20 janvier la Jɛnɛba Sɛki bɛ concert gratuit kɛ ka surasi dɛmɛ hali ɲina y'a kɛ hali ɲina y'a kɛ 20 janvier la a yɛrɛ ye jo kalanni yɛrɛ bila ka publicité kɛ a taara concert kɛ 20 millions et quelques k'a bɛɛ don balo la ka taa di surasi muso. Merci beaucoup Dawuda Sidibe a bɛ fɔ ninnu de ma ko le conseil a bɛ komi ni alimami taara i jɔ misiri kɔnɔ i y'a faamuya b'a la mɔgɔ minnu b'a kɔfɛ n'a filila olu b'a latile Dawuda fana bɛ anw bolo o cogo de la Dawuda Sidibe i y'a faamuya b'a la Burkina bɛ don mais a ye faso kanu a ye ne yɛrɛ kanu a b'an ka groupe kɔnɔ an ka kuma ni fili yɛrɛ yɔrɔ min na a b'a latile c'est comme ça ala k'an jɛlen to Dawuda ala ka barika don i la i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ Jɛnɛba Sɛki a bɛ faso dɛmɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ Dawuda Sidibe k'i fo k'i wale ɲuman dɔn i ni ce i ni baraji ala k'an to ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn bolo franchement a diyara n ye a bonyana ma c'est pour cela que n y'i ka nin fɛn jouer n y'i ka nin fɛn jouer voilà an bɛ na Tikenja lamɛn ni Mali artiste bɛɛ tun bɛ komi Tikenja bi la an tun bɛ lafiya a y'a lamɛn dɛ Tikenja Fakoli. Il y a une question de poser à vous. Alpha Koujo, ou est-ce que vous avez Bob Marley satisfera moi il n'a pas parlé de lui. Il y a quelqu'un qui s'est posé. Il a parlé de Bob. Ça c'est l'humilité. Ça c'est l'humilité. Mon rêve c'est à fond, à aimer. Et je sais que Amassé a fond ce qu'il a fait. Mon Mindarasan, réveillez-vous à le continent africain. Alors, Chicken, on Wati Melaikobi, Mali, avec Siradok, réveillez-vous. Mali be Siradok, mi Koki Niel, Mali Koko la souveraineté retrouvée, Mali Koko Kwake Aïrei, Kaba Aïreta. Alors, Eko Dibi,
Mali ka taasira la. Bon, je pense que chaque peuple choisit son destin. Chaque peuple mérite son leader. Et je pense qu'aujourd'hui, le choix du Mali doit être respecté. Aujourd'hui, Mali, Minka, mais ils n'ont pas eu la popularité que le soutien. Ben sinon, Amirom Nabi, si c'était même 20 ans, il y a quelques années, sans coup d'état qui era de Kaban. Sans coup d'état qui era Kaban, sans président Mbea, sans Fratouabou, il fallait Kaban. Donc aujourd'hui, si la résistance tient, c'est parce que le peuple est réveillé. Donc il est depuis parce que l'album nous a fait 2002. 2002 ouais. Donc au message au cours du Bakakebi. Je pense que le Mali a choisi et ce choix doit être respecté. Et donc si ça tient, c'est parce que la majorité des Maliens sont d'accord pour ça. Se retrouvent. Voilà, se retrouvent dans ça. Sinon, bébé malien, donc. C'est le peuple le plus réveillé de la région. Hein. Merci. Ouais. Oui. Mais moi, c'est pourquoi je suis attaché à ce pays, parce que même la vendeuse de tomates au marché, elle écoute la radio, elle sait ce qui se passe dans la politique. Voilà. Et donc, c'est ça qui est extraordinaire. Donc, je pense que le Mali a fait un choix aujourd'hui d'aller voir qui il veut. Parce qu'avant, Nico Kibita chinois, il faut que les Français aient autorisation. Nico Kibita visiter en Russie, il faut que les Français aient. Pourquoi ils ont tué les Modibo là? Pourquoi ils ont arrêté les Modibo? Parce qu'ils voulaient que Modibo nous sera fait. Et na fora ema ko libéré là, a fora ema ko indépendance dirima. Donc tu te sens libre, tu te dis bon, ni mi njanga ko ke. Bon donc Modibo tu me usra de ka. Ka fo ou yan libéré. Esclavage terrible, colonisation terrible. Donc, Nimi Anja Mitsuko pour que Anga Jamana Kabonola Nyam, Utumo Stradeka, Unanakana Kudetake, Boy, Molibo Fanakelite, Niafle, tous les dirigeants qui ont fait le choix de la souveraineté dans les années 60 ont été soit éjectés du pouvoir, soit assassinés. Kwame Nkrumah, Patrice Lumumba, Modibo Keïta, Sékou Touré, même si le bilan est un peu bizarre à cause du Cambouaro, mais c'était quand même l'un des chefs d'État qui a dit non et qui n'a jamais envoyé de valises en France. Parce qu'il faut savoir que pendant longtemps, ni campagne de dame là, Français président élection. Anga président Tchaman et Tumé Valisi Fawarla, Kata dit candidat pour que la campagne. Et ce qui fait partie de ceux qui ont dit non. Ils ne veulent pas faire ça. Voilà. Et donc, non, je pense que c'est bloqué maintenant. Mais je suis bien. Je suis bien maintenant. Maintenant, donc je pense que le choix de Mali aujourd'hui, ça fait plaisir à beaucoup de personnes dans le monde. Mais ce que je voulais dire aux Maliens, c'est que toute résistance a un prix. C'est-à-dire, en c'est comme un konobi. En c'est comme un konobi. En résistance, c'est prix de haut. À prix de haut. On a un Kenya de ma fond. On est obligé de retourner encore alors qu'en sera on est en train de payer le coût de la résistance. Maintenant, ce que je souhaite, c'est que ceux qui sont à la tête de cette résistance aient une vision, expliquent où ils vont, etc. Bon, dans la lutte. Est-ce qu'on peut s'attendre à un morceau pour le Mali demain? C'est sûr, il y aura un morceau. Oui, vous savez, j'ai fait un morceau pour le Mali il y a longtemps. Angaouli, Namaouli, Mali, Benata, Kanto. Et donc, cette chanson est là. Mais mon rêve, c'est de faire un concert pour le Mali. Voilà. Un concert gratuit pour le Mali pour et le Burkina Faso. Très bien. Des pays aujourd'hui qui résistent, qui ont décidé de retrouver. Voilà, pour que la vidéo canadienne, Kounounye nous comment foyande. Ala Katerina Kachide, Kounounye nous comment foyande. Nko Tikenja nous, n'anga artiste ton nous tu comme Tikenja. Nko Mali tunte Benin dingue kono. Ima e kwa bena concert que gratuit Mali tokola. War fin sur abet akadi façon. Petit Gimba nous de Sigilembe ya famille bala danga denya la moko dala. Façon na folo chunene ka takaduma. O bana simit lela o. Mulo balia o teke asimit lela. Ya famille bala. Moko munu kanga façon sauver. O le kera ni njugu sago sugu nunu. Moko munu kanga ke Mali sininya sigiye. O le kera ni njugu sago sugu nunu. Mali be chugo mina bi. Ni demse nundo tunganga fara nyogon ka concert baw ke. Wadi fin be soro ka takadi façon ma. Parce que ambe toto kono bi. Ni Djeneba secte, ni Salfou Keita te,
ni tikenja nun tɛ e bɛ jɔn ye n'o ye mulubaliya kɛ jamana kɔnɔ fana ni polisiw taara u minɛ u bɛ tila ka fanga neni o tun kan ka ninnu to si kaso de la bilahi n'u ye dangaden alakaliw de wala tikenja filɛ nin a bɛna concert kɛ Mali ye fu Mali ni Burkina fu wari fɛn fɛn bɛ sɔrɔ a bɛ mais ninnu de ye mɔgɔbaw ye ninnu de tɔgɔ bɛ bɔ anw da kɔnɔ an bɛ ninnu de majamu n'i ye ɲuman k'an b'a fɔ ten anw tɛ kafiri anw tɛ ala jugu ye mais a molobali a bɛ ban Mali kɔnɔ n'ala na kira sɔnna a molobali denya a bɛ bɔ Mali sisa tɛ min Mali kɔnɔ tuguni n'an y'a ye cɛ o cɛ da kɔnɔ an bɛ fan ci jama kana dan ka k'i kɔ dɛ hali ni kɛra Mali sabu hali ni kunkolo janyana ka maga kabakolo de la bilahi n'i ye sariya sɔsɔ an bɛ kode ka garankɛ ma min da bagolo kan ninnu de taara IBK dɛmɛ campagne na yan président min barika t'a la nafa t'a la jamana bɛ ka jɛn a tile la ninnu de taara président dɛmɛ tuguni ka sigi an kun na bilahi lahara jɔn don n ye kali ala la aw bɛɛ bɛ ɲininka a ye wari min minɛ président na a b'a fɔnɔ jahanama kɔnɔ bilahi ni président tun ka ɲi n'a y'a dɛmɛ jamana ka hɛrɛ kama walahi foyi t'a la a bɛ komi bi ni campagne sera ni Asimi wari ta k'a di anw ma ko an ka dɛmɛ walahi foyi t'a la mais ni Asimi tun bɛ mais ko Buwa ko k'a bɛ wari di anw ma ko an ka dɛmɛ campagne na an ma ban wari la yan mais Petit Gimba Sidiki Jabate Talibi Gaspi a dulɔ mina lagasa ninnu u bɛɛ taara Buwa ka wari minɛ ka don dulɔ la ka don sunguruba la ka sow jɔ ka fɛn min jɔ o retour bɛɛ na hali a tɛ mɛn ni n ye nkalon da aw la ala kan su fɔlɔ bɛ jahanama ma tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ Mali ka ninnu nɔ b'a la dɛ tiɲɛni fɛn fɛn ye Mali sɔrɔ ninnu nɔ b'a la Ogosago jenini Munduru jenini Juro jenini i y'a faamuya la tɔɔrɔ fɛn fɛn ye Maliyɛnw sɔrɔ n ye arapɛri Jugusago minnu tɔgɔ fɔ bɛɛ sen b'a la lahara jɔn don o tɛ saratu tigɛ n'u ma ɲininka ala ko k'an ka ɲuman de dɛmɛ k'an kana juguman dɛmɛ ninnu de ye juguman dɛmɛ yan waati min na o faso bɛ ka jɛni président b'a dɔn ko nafa t'a la olu ninnu kan ka jeunesse réveiller ka jeunesse lakunu ka mɔgɔw ɲɛsin fɛn ɲuman ma olu de taara i y'a faamuya b'a la mɔgɔw ɲɛsin fɛn jugu ma a video bɛ n kun talibe bɛ k'a fɔ ko wari juru bɛɛ ma n b'a video ɲini ka na ko wari juru bɛɛ ma e bilakoro fara saba ka t'i sigi ko e bɛ sisan min n'a fɔra ko sisan ye interdit ye maliyɛn ma bɔ mɔgɔ la aw n ko ninnu yɛrɛ de kan ka kɛ misali ye quoi aw de tun kan ka sisan depuis a fɔra ko interdit de don min na aw de tun kan ka sisan minɛn min b'aw bolo ka taa n'a ye bɛɛda la ka tasuma k'a la ka jɛni an ka ɲɛmɔgɔw ye décision min ta anw tɛ foyi fara a kan Petit Gimba ninnu de tun kan k'o kɛ e m'o kɛ ko e bɛ t'i ka sisan min n'a fɔra k'i k'a dabila i bɛ mɔgɔw nɛni ni ne tun bɛ fanga la bi nin tun tɛ bɔ kasa la bila a ba kana dan ka sa dɛ ni ne tun bɛ fanga la nin tun tɛ bɔ kaso la a tun b'a sigi kɛ kaso la parce que molobalidenya i y'a faamuya b'a la fo k'a ka dabila ten ko jugu tɛ bɔ dugu la gansan nin tun kan ka kɛ ka tɔw ladi aw ye nin minɛ cogo min na ni nin tun ye san kelen kɛ kaso la sisan min tun bɛ ban hali a tun bɛ mɔgɔ minnu bolo ka dilan dugu ma o tun b'a jɛni a tun bɛ hali a maralen tun bɛ mɔgɔ minnu kɔnɔ o tun b'a fɔnɔ ka jɛni la loi c'est pour tout le monde ni ne tun bɛ nin ɲɛmɔgɔ ninnu place la bilahi Gimba tun bɛ kɛ misali ye bɛɛ ma Gimba tun bɛ kɛ misali ye bɛɛ ma Petit Gimba e ye théâtre ta min nɔfɛ e b'o ye molobaliya la e b'o ye sariya sɔsɔ la Gimba national e bɛ Gimba ye molobaliya la ko a minɛli de kɛra fɛn ye a ba ma dɛ a taara minɛ dɛ ɲa bɛ dɔw fana la k'u bɛ taa o ni fɛnw kari ɲɔgɔn na o taara minɛ dɛ o de ye ba ka tension monter dɛ o de y'a to ni ba sara dɛ quelle honte ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya jamana in bɛ bonya de la loi c'est pour tout le monde mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la dɛ i ka jama ka caya ka tɛmɛ alikaba kan n'i ye sariya sɔsɔ an bɛ koda i ka garankɛ ma min da b'a bolo la loi c'est pour tout le monde an bɛɛ b'a la an bɛɛ b'a la Tikenja filɛ ka min kɛ aw de tun kan ka kɛ Tikenja filɛ nin a bɛna min kɛ aw de tun kan ka nin kɛ depuis kunu depuis Asimi na waati Mali artisiw ka Jɛnɛba Sɛki ladegi ka Tikenja ladegi ka Salifu Keyita ladegi ka fara ɲɔgɔn kan ka concert baw organiser sanga ni waati bɛɛ wari fɛn fɛn bɛ sɔrɔ ka ta ka di faso ma a bɛ kɛ français a bɛ kɛ diɲɛ jamana ɲɛnama bɛɛ la mais anw ka artiste seri n b'i fɛ seri n t'i fɛ jarabi dɔnkili molobaliya la mɔgɔw da la bobara yira ni dabara yira ni jugusago yira ni fɛnw na mɔgɔw da la kisɛ t'u ka jabaro i ma ye ne t'u lamɛn yan ne t'u lamɛn ka sira t'u la n tɛ artisiya yɛrɛ milieu kɔnɔ hali Jɛnɛba Sɛki ka nin filɛ Dawuda de ye hakili jigin a la sinon ne t'u ka milieu kɔnɔ parce que ne tigɛlen d'u la
mais tanti Djenaba Sek billahi a be ala fɛ a be kira fɛ a be Mali fɛ mɔgɔ ɲɛnama don a y'a seko kɛ jamana ye ti kɛnja min tɛ maliyɛn ye a filɛ saga ni waati bɛ a bɛ ka Afiriki bɛɛ dɛmɛ mais jɔn de b'an dala ye i bɛ Sidiki Jabate ninnu don u n'u da baara bɛ komi tori i y'a faamuya b'a la u n'u da jɛngɛnen ninnu i y'a faamuya b'a la ka musomani mais ko bɛ dɔnkili sugu dɔw da quoi bilahi kafiriya tɛ tɛmɛ a kan quoi Sidiki Jabate ninnu ka morceau dɔw bɛ yen nɔ c'est que cɛ ni muso bɛ jɛ cogo min na u da bɛ mɔgɔ bɛɛ la e ni ala na kɛ cɛ danbe ma ban jamana kɔnɔ danbe ma ban ye Sidiki Jabate Petit Gimba u ka cɛya ni ninnu farala ɲɔgɔn kan bi k'u bɛ 26 mars fa wari min bɛ sɔrɔ k'a di faso ma a ka don lakana minan na mais u t'a kɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke u t'a kɛ maliyɛnw tɛ u tɛ Mali fɛ Sidiki Jabate n'a fa u tun bolila ka taa Mali yɛrɛ la waati min na guerre bɛ an fɛ ka boli k'an kelen to yen waati min na guerre bɛ Mali kɔnɔ a n'a fa bɛɛ tun ye Mali bila u ma segin ka na yirikuru mana mɛn ji la cogo cogo a tɛ kɛ bama ye i bɛ kɛ wari di Sidiki Jabate ma a taara don mobili la 40 millions mobili jɔlen tasuma y'a minɛ hakɛ tɛ bila ka sini kɔnɔ a dɔw kɛra dolominaw ye fo ala tun ka nin kɛ bilahi n'an ye cɛw cɛ minɛ sisan min na sisan ye interdit ye n'an ye cɛw cɛ minɛ ne yɛrɛ de bɛ bɔ Bamakɔ ani ka gagné ka taa k'i can bɛɛ ɲɛna yan fara sabaw voilà an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen walasa waati kana an t'an tɛgɛ ma an bɛ na Oustaz a ye Oustaz lamɛn. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu maliden cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ tanu k'aw bɛɛ la choqué pour éduquer voilà maliyɛnw bi ani jɔn bɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa n t'a fɔ CDR alimami ye parce que o de dar'i la dɛ alimami kɔrɔ aya donc maliyɛnw mɔgɔ minnu toujours n'a bɛ Oustaz ɲininkali kɛ a filɛ nin ye a bɛ yan basi foyi t'a la comme n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min Oustaz bɛ yan bi yɛrɛ de y'a nugula ka tɛmɛ kunun kan alhamdulillah non kɔrɔmu b'a la bi dɛ non Oustaz a balo cogo sisan kɔni hɛrɛ bɛ yen donc maliyɛnw wagati bɛɛ u bɛ imam ɲininkali kɛ na ko CDR imamu komi yɛrɛ ko imam kɔrɔ donc bisimila maliyɛnw b'i fo an bɛ yan basi foyi t'an na an b'an ka taxi boli la an b'an ka denbaya cɛ alhamdulillah basi foyi t'an na an bɛ ala tanu an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye mashallah mais yɔrɔ dɔ bɛ yen maliyɛnw toujours b'o ɲininkali la ko e ka madame ko ni gide ka ko a bɛ da jumɛn na bi parce que maliyɛnw madame kɔni halisa ale bɛ tagali la alhamdulillah ale bɛ tagali la gidi kɔni est ce que u bɛ ɲɔgɔn kalama tuguni yɛrɛ ma da la dɛ mais e yɛrɛ ni madame bɛ ɲɔgɔn kalama ne t'a dɔn a bɛ jamana o jamana na mais denw tɛ yan ne denw bɛ yen nɔ alhamdulillah n den 3 bɛɛ dafalen bɛ n fɛ yen nɔ u b'i ka so yen u bɛ n ka so n'u bɛ ɲɔgɔn kan donc n'a sɔrɔ ne y'a faamu gidi de kɛra sababu ye ala ta kɔfɛ e ka foyer mélanger c'est vrai k'a ko dabila pewu san joli mariage wallahi san 23 parce que n den fɔlɔ yɛrɛ bɛ san 23 la mariage a bɛ fɛnɛ san 24 san 24 furu wallahi gidi de nana don o la k'o ɲagami wallahi a y'a k'a yɛrɛ la bi ale bɛ min e bɛ min hali sini an b'a danga merci Oustaz non Oustaz i ka danga minɛna o duwawu bɛɛ minɛna a bɛ kasobonba la kunu de tun ye 11 mai ye a bɛ taa fa ka dulɔ la a ka sisa la k'a bɛ taa 11 mai kɛ dangaden ka mɔgɔw wele ka taa kafiriya ni dɔrɔgu min ni zuwɛ min ma a bɛ kaso la Oustaz i ka duwawu minɛna ne y'a fɔ yan ko fɛn bɛ yɛlɛ na ɲin tɛ fɛn min kana hali yɛrɛ sɛgɛn tuguni nin tɛ ciga ci Mali bɛɛ tugura mɔgɔ min kɔ o tigi nana laban nin cogo la Oustaz wallahi hakɛ tɛ bila ka sini kɔnɔ a ye min ta k'i sɛgɛrɛ o hakɛ de bɛ ka segin a ma Oustaz kana hali kuma n y'a tɛ doni kama a bɛ fɛn giriman yɛlɛn don baara banna pewu wallahi Oustaz ala y'i ka tiɲɛ d'i ma kana kuma dɛ kana kuma tuguni ale filɛ nin kaso bonba la dabi bɛ k'a kin soso bɛ k'a kin hali kunu ne ye mɔgɔ bila ka taa arasa fo u taara u y'a sɔrɔ kasi la ko sali 11 mai ko y'ale sɔrɔ kɛnɛma ko sali 11 mai ko y'ale sɔrɔ kalifuru la mais ko ɲina 11 mai ko ale bɛ kaso la a bɛ kasi la a bɛ kasi la n ye mɔgɔ bila ka taa fo an bɛ to k'an den ka mɔgɔ bila olu bɛ taa fo n'u taara fo n'u y'a ye cogo min na n'u bɔra b'a lakali u taara fo kun a bɛ kasi la ko 11 mai b'ale sɔrɔ kaso la fɛn bɛ e sɔrɔ kaso la min tɛ 11 mai ye Oustaz wallahi ala ye kiri tigɛ kana kuma nin bilatɔla tɛ sisan san 20 kaso a b'o de kɛ san 20 ka mɔgɔw ka furu sa ka mɔgɔw ka nafolo minɛ ka mɔgɔw janfa yan ka taa wari minɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ ko ala ka hɛrɛ kɛ e ye n ɲa taa ban cogo la a minɛna ka don kaso la hali mɔgɔ kelen ma taa nɔfɛ kaso la hali mɔgɔ kelen ma minɛ ka fara a kan
ala k'an kisi laban ko juguya ma ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ o de kɛra nin den nagasilen ta ye muso furubali den n'i ye den sɔrɔ worojɛ la a bɛ kɛ tan de bilahi diɲɛ bɛɛ bɛ k'a fɛ diɲɛ bɛɛ bɛ tila ka ban a la n'i ye den sɔrɔ worojɛ la a den sugu bɛ kɛ nin cogo de la diɲɛ bɛɛ b'a sankɔrɔtɔ a bɛ tila k'u bolo bɔ a kɔrɔ a bɛ bin a kojala k'a tɛ wuli min kɔfɛ an tun bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ kɛ président 2023 a filɛ kaso la hali sɛ ma wuli ka bɔ a fan kan 2017 Buwana ka mɔgɔ ko k'u b'a minɛ bilahi jama bɔra aéroport la y'a faamuya b'a la fo lahara a tɛ tu ko mɔgɔ la i k'a minɛ Mali kɔnɔ ye mais a y'olu bɛɛ a ye wari fisaya n'olu bɛɛ ye nin jama in tun bɛ se ka arasa kɛ président ye nin jama in tun bɛ se ka arasa kɛ ministre ye nin jama in tun bɛ se ka fɛn bɛɛ k'a ye wari tɛ se ka nin jama in sa sanu tɛ se ka nin jama in sa foyi tɛ se ka nin jama in labɔ ni Mali ko tɛ a y'o bila ko bubu ɲɔgɔn tɛ yen ko IBK ɲɔgɔn tɛ yen olu ka wari minɛnen kɔfɛ 10 millions par mois a kɔ filɛ nin i filɛ kaso la Makari ko i muso n'i don ala ka hinɛ la saga minnu b'i kɔ olu tɛ se ka cɛ ka ci saga tɔnu minnu b'i kɔ c'est pas la peine hali n kan da don olu da la bilahi i ye ko ye fɔ ko ban 2017 i ma se k'a minɛ dɛ mais bi i bɛ kaso la bientôt 3 mois a bɛ kaso la Oustaz ala ka tiɲɛ dɛmɛ hali bi wallahi a ye dimi min don i la ala b'a bɛɛ sara kelen kelen bilahi hakɛ in t'a to ye san 20 ko furu cɛ n'a muso bilala ɲɔgɔn na jigi tɛ cɛ la jigi tɛ muso la u t'o kungo fɔ nin kalabanci den ye ja muso ko fa b'a la bilahi n'a y'a ka sisa min k'a ka dɔrɔgu min foyi tɛ jigin a kɔnɔ ni walimuso tɛ a julankolo bɛ n ka telefɔni kɔnɔ arasa julankolo bɛ yan julankolo video kelen tɛ fila ta bɛ yan ani walimuso cɛ ka taa a kungo f'u ye a sina ka cɛ muso minɛ a la o de la n y'a gɛn ka bɔ Papa Darame ka du kɔnɔ parce que yen tun kɛra jɛnɛkɛyɔrɔ ye an bɛ video bila hakɛtɔ bɛ video kɔnɔ Jaba Baraji k'i fo Sedi Sisɔkɔ Zeska Mete k'aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ɲɔgɔn bolo hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ wasalaam